Ami min fo anga karamgo ko kunu anga almami ay kunu sheko ay kunu anga defo e nyongane baliyani anga kenyon fe anga nyomine namba na nyona jugu bisede bi amena kuma mɔgɔ min kan ale fɛnɛ tɛ mɔgɔ dogolen a lamɛnnen no kosɛbɛ mɔgɔ caman b'a kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ il est l'un des hommes les plus influents du Mali san o san Mawludu la Mali stade bɛɛ la belebeleba n'o ye 26 mars a b'o fa tewu mɔgɔ bayirika bɛ taa lamɛn dɔw b'a wele Haidara dɔw ko a ma bani wa dɔw fɛnɛ ko a ma ko Wulibali ka d'a kan fantan fara faama kan a bɛ Ala ta fɔ bɛɛ ye o de la dans les années 80 waati min na Musa Tarawele bɛ fanga la gouvernement y'a interdit a ka wajulu kɛ balimaw aw bisimila Mali sajo kan bi an bɛna Ousmane Cherif Madani Haidara ka parcours ye minnu ma abonné fɔlɔ a y'aw abonné ka cloche activer walasa an ka vidéo nataw kana fɔ aw kɔ. Cherif Ousmane Madani Haidara bangena Tamani le 12 mai 1955 Tamani be Mali centre la Ségou région kono kilomètre 70 de be Tamani ni Ségou ville cɛ Haidara ye d'origine sérifienne an kuntigi Mamadou kisi ni nɛɛma b'a ye o descendant do Haidara fa tɔgɔ ye Mahamad El Madani Haidara Ala ka hinɛ la a ba tɔgɔ ye Masitan Traoré an bɛ don min na i ko bi ale bɛ balo la a sigilen bɛ Tamani wa san o san seliba ani seli fitini Haidara bɛ to kɛ Tamani a bamuso kɛrɛfɛ wa san o san a bɛ ziyaraba dɔ organiser walasa ka duwawu kɛ a fa ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen Haidara fa kun ye denmuso kelen de sɔrɔ nka Ala y'a kɛ o ma sijan sɔrɔ o fatura a fitini o fatulen Haidara fa ye san 10 kɛ ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ Haidara fa kun ye silamɛba ye a ka diinɛko kun ka bon kosɛbɛ a denmuso fitini fatulen a ye Ala deli Ala ka den wɛrɛ nɔgɔya ye a ye layidu ta Ala ye ko ni Ala ye den wɛrɛ nɔgɔya ye a bɛ den bila Ala ka sira den tɛna ko wɛrɛ kɛ ni Ala bato ani Ala ka kuma laseli tɛ waati damadɔ o kɔfɛ Ala ye den wɛrɛ nɔgɔya ye a y'o den tɔgɔ da Cherif Ousmane Madani Haidara a ye layidu min ta Ala ye walasa ka layidu in timɛ a ye Cherif Ousmane Madani Haidara ta a don madrasa kalan na 1964 Haidara fa ye Haidara ta ka taa don Saad Umar Touré ka madrasa la walasa a bɛ se ka diinɛ kalan ka diinɛ dɔn ka Ala kumakan lase mɔgɔw ma o waati Saad Umar Touré ka madrasa lakodɔnnen kun do kosɛbɛ a ɲɔgɔn kun tɛ Segula lamini si la diinɛ kalanni na Haidara ye san 6 kɛ kalan na Segu Saad Umar Touré ka madrasa la a tilalen madrasa kalan na 1970 a fa y'a kalifa Bama Woro fana la Bama Woro fana kun ye karamɔgɔba ye mun lakodɔnnen kun do kosɛbɛ Haidara ye san damadɔ kɛ kalan na Bama Woro fana bolo ka Haidara to kalan na Bama Woro fana bolo a fakɛ fatura o kɛlen a seginna ka t'u ka so Haidara bɛ segin ka taa u ka so waati min na o y'a sɔrɔ a kun kalannen do kosɛbɛ nka a continuera ka recherches kɛ walasa ka dɔ fara a ka dɔnniya kan 1976 Haidara bɔra Mali la a taara sigi Côte d'Ivoire précisément Daoukoro n'o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye nka a tilala ka taa Côte d'Ivoire dugu caman na o waati a kun bɛ yala a kun bɛ mɔgɔw laseli a kun bɛ wajulu fɛnɛ kɛ ka diinɛ taabolo ɲuman lase mɔgɔw ma nka o kun tɛ Haidara siɲɛ fɔlɔ ye ka wajulu kɛ ka d'a kan depuis a san 13 k'a to madrasa la Segu o waati a kun bɛ wajulu kɛ 1981 Haidara seginna Mali la a taara sigi Mopti a ye wajulu daminɛ Mopti dugu kɔnɔna na mɔgɔw kun b'a lamɛn kosɛbɛ ka d'a kan Haidara ka wajulu kɔnɔna na a bɛ ladilikan caman di mɔgɔw ma o ma daminɛ bi ka d'a kan depuis 1983 k'a to Mopti a ka wajulu kɔnɔna na a kun bɛ an ka société problème fɔ fantan fara faama kan a kun bɛ an ka société taabolo juguw dénoncer o kama 1983 waati min na Musa Tarawele kun bɛ fanga la autorité ye Haidara interdit a kana wajulu kɛ tuguni o kɛlen Haidara wulila ka taa Bamako walasa ka kuma faamaw fɛ u ka sanction wuli ka bɔ a kan Haidara selen Bamako ani faamaw kumana sanction wulila ka bɔ a kan o kɛlen a ye wajulu daminɛ Bamako Haidara ka wajulu commencera ka ja mɔgɔ caman ye kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ kuma minnu fɔ wulibali don 1984 sunkalo kɔnɔna na lafiyabugukaw ye Haidara wele a ka taa wajulu kɛ u ka misiri kɔnɔ o wajulu bannen musojɛkulu dɔ wulila ka se Haidara ma u y'a ɲini a fɛ a kana segin Mopti tugun a ka sigi Bamako
fo ka to ka wajulu kɛ walasa ka diinɛ taabolo ɲuman lase mɔgɔw ma. Haidara sɔnna u ka laɲini ma. A tora Bamako a ye wajulu kɛ yɔrɔ caman na. Depuis o waati Haidara lamɛnbaga n'a kanubaga kun ka ca kosɛbɛ. A ka wajulu kun ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ, nka a ka wajulu kun bɛ faamaw déranger. O kɛlen faamaw y'a interdit a kana wajulu kɛ sur les places publiques, misiri kɔnɔnaw ani banotan terrainw kan. U ye misiri kɔnɔnaw ni stadu interdit Haidara la walasa a kana se ka kuma tuguni. Haidara ko baasi tɛ. Haidara tora a ka so, a kun bɛ wajulu kɛ a ka so. Mɔgɔ kun bɛ taa lamɛn fɔ a fɛ. Mɔgɔ minnu kun bɛ taga Haidara ka wajulu lamɛn a ka so, u kun b'a kan enregistrer kasɛtiw la ka kasɛti ninnu cari Mali fan 14 walasa Maliyɛn bɛɛ bɛ se k'a lamɛn. Finalement, faamaw ka interdiction ma se ka Haidara bali k'a ka message passé. 1991 Haidara kanubagaw y'a ŋaniya ka tɔn dɔ sigi sen kan walasa ka Haidara dɛmɛ diinɛ laseli la. U y'o tɔn tɔgɔ da Ansardine. Ansardine kɔrɔ bamanankan na diinɛ dɛmɛbagaw. An bɛ don min na i ko bi, Ansardine comité 900 de sigira. O comité 900 ninnu bɛ diɲɛ jamana 24 de kɔnɔ, wa mɔgɔ 100 de bɛ Ansardine na. Haidara ka wajuluw tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la, école coranique fɛnɛ bɛ Haidara bolo mun bɛ mɔgɔw former a bɛ waati jan bɔ. Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Guinée Conakry ka fara Mali yɛrɛ kan, mɔgɔ caman bɛ bɔ diɲɛ jamana caman na ka na diinɛ taabolo ɲuman kalan Haidara ka école coranique la. 2008 Ansardine ye radioso dayɛlɛ n'o tɔgɔ ye La Voix du Citoyen. O kɔfɛ u ye téléso fɛnɛ dayɛlɛ n'o tɔgɔ ye Sherifla TV. O tɛmɛnen kɔfɛ Ansardine ye dɔkitɛriso fɛnɛ dayɛlɛ n'o tɔgɔ ye clinique Sherifla. O dɔkitɛriso in jɔli musakaw bɛnna CFA wari miliyari 1 ma. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ Haidara ka dɔkitɛriso furakɛli sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali dɔkitɛriso bɛɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ mercredi o mercredi Haidara ka dɔkitɛriso bɛ mɔgɔw consulter fu k'u furakɛ fu. Ansardine tɛ Mali dɔrɔn na, a bɛ diɲɛ jamana 24 kɔnɔ. Walasa ka Haidara ka déplacement nɔgɔya o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, Ansardine ye jet privé san ka di Haidara ma 2016. Mai 2019 Haidara élu la ka kɛ au conseil islamique président. An bɛ don min na i ko bi a b'o ɲɛmɔgɔya la. Haidara ye wajulu daminɛ depuis a san 13 ka taa 1970 ka na bila bi la. Haidara wajulu kɛ cogo ma falen. A bɛ diinɛ taabolo ɲuman ɲɛfɔ mɔgɔw ye. A b'an ka société problème fɛnɛ ɲɛfɔ, fantan kunda ani faama kunda. O kama Haidara mana taa yɔrɔ yɔrɔ jama bɛ bɔ ka taa lamɛn. San o san mawuludu la Haidara bɛ 26 mars fa n'o ye Mali stadiw bɛɛ la belebeleba ye. Wa an bɛ don min na i ko bi Ansar jama bɛ diɲɛ fantan ani 4. N balimaw aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye Haidara ka parcours kan? A bɛ se k'o fɔ an ye commentaire la. Ni nin video diyara aw ye a bɛ se ka aimer ka partager. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Sharifu edine kamalenye Haidara edine warabaye eyiga bara bebe alakama alaye sara sara nyuma mala kira mode do biko e manga sara tuguni abe farima abe kirila foi mange to tuguni alaye barka do la ka barka do ido fanala la sansobe moludu ke fosta be fa jamala iye fotona do ka yeti meni fatona do ka to sojo faso ye ka bana tola do muyeso Haidara ya aga hinel islamiya muyeso bani ya ka klere ya ni ladiriya alaye mudimu mani ko tafe ko ye ibe nyani nanga madete kale wa Haidara kale bali nyani ne bi wala chetiki wala mo ba fo wuli bali parce que yekma mo fo wajulu kono abekara wuli bali Haidara mo go siga jurutila ali alaga jurutila alayi ko anw tɛ ma don politique la mais a ko ka na don a la anw ye maliyɛnw de ye anw tɛ maa dɔn Mali kɔnɔ min b'a n'a tigi ye et puis anw y'a dilan yan de
o la ni bi wari ko kuma kɔni fɔ i bɛ Haidara bɔ a la ŋɔn saru bi yan anw bɛ taa nɛgɛ jan faama ye ka wuli dɔ bolo ala ti sɔn mɛ min y'a kɛ dɛ silamɛw ye ɲɔgɔn janfa o de y'a to silamɛ maabaw jagara kan a bɛ se ka kɛ.